da ko nga mi mana ta doya amanye fo abanye fo olo mon la ya fo benyana ko an saranda ngoro ko vous êtes sapé no ngo Allah eni deni sapu ne nga sarayo avana ale mo de femme ale nyeda kele ba ko juga papier c'est bella kanu nga iba ko sotra makoro fo da chabanjela avo mari mo ko na onye chako boro kala ka do abana fleur bala ala ka nguna ja amin ala ka sawu wana ma muro amite bani kuna funi ko net na follow de ma chokorba kan suko sunya mago basita jaranya temana ay wani magoro kai wara sunya ma anga do ko takuru nyonson tan fana mana mandi o kadara kono dumuzo ngona kai makoro singoro adani nindugula puma ka jaye nindugula ngalobi tige ata magoro mine nga barati ka nindugula ay ta farade muso nyega abena lache ndisa ni olu de galabutigu ye basuru sigile jiri tokorba we puma tigu ani haklitigu ye olu de galabutigi ni fangatigu ye abana bara kologirima yoroke ndisa ni o ala yake Sophie Petrone kwa ya toko da Mariam amake Mariam yatara Mariam yatara ko jarale de akatoko ko Mariam kone voilà abana sisa abeda Mariam flabe olu e toko mansoro awo segu kone kledu la o muso Mariam kone awo ani Christelle Mariam kone info matena awo o toko mangara sabay toko man jamu toko ma abana nota ne re wolo toko ma fana bino akomanda lama awo ndisani yusu ka do ambe sebeta ni sebeta samba adam ne Mali Tribune na nya adam ne nale adola ka do yo kunchayara ka sabu ke songo yeleni obo yo min chayara ko atemana anga marake bo kuloka fe minye ka do ku na ka do de menyonya ke abe fomi mako subvention ka nyeshi ka do dad munin fen folo ma mi ni ita toni ba ke mesabani bi konondo malola ani ka do sukorola o ko so ni ko je jamana bi ni bolo do alfifa kono ko boka di musa ka ala chugo mi na ka do songo be sani gela jufa dama ala sani sisuma ale ka fasire noye ni Mali Tribune kono bi yusu ko songo danteme yele mi ni ka do akuma kun fora sa adola ka kun gere ka do ko sebela manye ka nyeshi anga dadu munin fen follow ma Mali gouvernement ku yi ka do ka fo la seli do ke mi be jigisigi ko bo o la seli ku bi na ka do bolo do jufala faso rebe na ka do de me yake ya sa songo bi se ka nyongri ka beni jufa dawi o be fo mi mako ka subventionné o subvention ka bi na ke ka nyeshi toni bacha ma makoi mi ni o anga dadu munin fen follow ye ma yata munungo alasani susuma ga fasila Mali Tribune kono akogo kunafoni ka lasera gouvernement fe mi nyu ka la dala jere mi misigi araba don fe la seli ngera o keneka waraba o la dala jere mi ni o sigira ka beni araba donye novembre kalo inkleta yusu bai ka foko o jere senfe de ni kuma ka duma imbora e kuluba kono na la aiwa mi nyi ka do anga marake ba o ka fola okoko mi nyi ka do tone abesuru ya ba keme sabani bi kono ton bonyongola munu mbela jile nyi ananga dadu munu ven folo ye kasabibi na boka do munu kokoro ya sa songo be besa nikela ujufada ma anga nyonga fori tesa okumana minyi kado ko isa ko songo adandame yele ko kuleka ancha yara kuleka matemeni gorana ma inkloka abada kado femi uye ulika joke kasoro ka akilla kununge ko bae ka fo ko minye sugucha sugu etama cha mangera ka nyeshi kado songo geleuma o tama munungera o fana kera kado ka fo walanda ye gorma e family soro mununa o minye o temene ko o buru glanau ulu fana e barabla bulu dado ko temene na ka jira ka fo ko geleya ko anegeshite ulu fana na ble o minye karo ngunungunu kuncharas mauka sigiula angunungunu kado asera gorna kloma wati mina amateme ikado klo kankoe uyata bala o kabulo ba fedo buluda fe minu misega ke sababu ye anga ikado lafia da soro sani fere hokumu konnala yusu minu buludara o de bina ke ikado ni subvention koe kanyeshi dadu munin fe ko fole nunuma akaja mi ikado ka fo maloye kata se ikado ka fo tluma no tuludundae ani ikado sugoro ko nunu mbela jile songo bina nyongiri ikado sani o nasara la keme jole na biduru o bitige muna yusumi ikado malo oktoni ba sabai ba toni ba keme sabai malo toni ba keme saba ani sugoro toni ba biworo ani ikado mi tulu toni ba bisaba ko nimbela jile bina ke ikado ningo nungo nala adola olu be songo ikado ko demedo nyonya
bɛ kɛ haka ja a kɛ ka ni hakɛw ye hakɛ min bɛ jamana denw labɔ min ye jamana yɛrɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ye nka a ko ti kɛ kunfɛ dɛ maa minnu bɛ n'u kana bɔ ko u bɛ nin se ka nin ɲini ka di an ma ko baara bɛ kɛ n'i k'a dɔ sɛbɛnw ye a bɛ fɔ min ma ko cahier de charge o cahier de charge o mana tɛmɛ o tigilamaa ni gouvernement cɛ o kumana min b'o kɔnɔko la o de bɛ waleya a ɲɛma a ko bɛ ta o da la kumana ko o bɛ kɛ n'i k'a dɔ suman ani balo ni dadumuni fɛn fɔlɔw olu laseli ye jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa min y'i k'a dɔn k'a fɔ a ko fana ko kɔlɔsilikɛ jɛkulu bɛna bila olu ka baara bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ni ka jɔjɔlimajɔ yaasa a kana kɛ i n'a fɔ waati tɛmɛnenw ta cogo la o kumana Yusu o kɔlɔsikɛ jɛkulu min bɛ dilan olu bɛna ko bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka b'a daminɛ fo ka taa kun cɛ ayiwa min y'i k'a dɔn nin kɛra communiqué ye gouvernement u ye mun préparé latigɛ ni o kɛra u ka jɛrɛba senfɛ u ka ladalajɛrɛ min bɛ kɛ araba o araba o kumana ko fɛn min y'an ka gouvernement ye u ye jigisigi kuma fɔ n'a waleyara fana jigisigi wale kɛra dɛ n'a waleyara jigisigi wale kɛra c'est Alassane Sissouma ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Mali Tribune kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu n'o tɛ Mariam Kɔnɛ nin kɛlɛ kɛ o a y'a kɛ an ka tiɲɛ fɔ o kelenni fo maa dɔw y'a sɔrɔ ka an barabɔ o la ko a bɛ faso ko kɛlɛ la k'a ma sɛgɛn fɔlɔ wa k'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ yira k'a b'a fɛ k'a yɛrɛ yira don Mariam dɔnnen don a banna ni yɛrɛ yira don n'a tɛna kɛ seliba kalo ye yɛrɛ kɔni a yira sa dɛ Mariam dɔnnen a yira a banna ayiwa yɛrɛ yira tɛ yɛrɛkun mabɔ o kɛlɛ don ani nbɔɲɔgɔnko hinɛ minɛ ni kɛlɛ don a banna jamana ka kɛlɛ tɛ nin ya wallahi jamana ka kɛlɛ don ni maa dɔ y'o kɛ ni dɔgɔ k'a bɛ taa o lagosi k'o galabu kari o ko la ale a t'a dɔn mais i bɛ ko daminɛ Mali la bi n'u m'a fɔ ko galabu kari ale n'i ko i bɛ nabi ɲumanya fari da o n'a f'i ye k'i tɛ k'a ye i tɛ k'a ye wallahi walasa k'i galabu kari Moro tiɲɛ yɛrɛ la i ka madamu i wolowolo fam madame Bama Fatika ya ko n'o tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la gisɛ nigi la ko n'o tɛ k'ale ko k'i ka dɔ fara nasɔngɔ kan k'i kun dimina dɛ n tun bɛ ɲini ka dimi dɛ nka n y'a faamu ko vie chère bɛ yen dɛ ala ka nkuna diya Moro an bɛ sɛbɛn da n'o tɛ o donko u ka maaɲɛmaaba tun taara Zole daw fɛ yen Dugaɲɛw ka maaɲɛmaaba kura ye Konate yan a tun taara Zole da gisɛ nigi la yen awɔ a taara yen n bɔra a kalama o i ka mara min yan n ko kana n ka mɔnfan filɛ ka ɲa Moro ala ka nkuna diya min ye indicateur de renouveau an b'ale ta maa min ka sɛbɛn nin ye o ye Seydou Jara ye min ye awɔ k'a dɔn Moscou anw ka ministre min bɛ n'o b'an ka jamana ni jamana kɔnɔ wɛrɛw ko ɲɛ ɲɛnabɔ min ye Ablaye Diop ale ye kun da Moscou kan Moscou a taalen ye k'a dɔn min ye kunnafoni awɔ dilaw olu n'a sigira awɔ k'a dɔn ka baro kɛ a n'u ka ministre min bɛ yen n'o fana ye awɔ k'a dɔn ka ministre des affaires étrangères min ye awɔ k'a dɔn ninnu fila kun jɔlen don kunnafonidilaw ɲɛma Moro awɔ k'a dɔn kuma da in na i n'a fɔ Cɔgɔli Kokala Mayiga fo ka taa se Ablaye Diop ma min ye u ye kunnafoni bɔ k'a bin min ye awɔ k'a dɔn a bɛ ɲininka n b'aw jaabi Ablaye Diop awɔ k'a dɔn min ye awɔ ɲininkali kɛra ko yalima awɔ k'a dɔn ko Russiw ka Wagner ko o bɛ cogo di Russiw journalistes yɛrɛ de ɲininkali kɛ Ablaye ko awɔ k'a dɔn ko an ye dɔ kɛ nin kuma in na sa min ye maa minnu b'a fɛ ka Mali to a tiɲɛ maa minnu b'a fɛ ka Mali don galama la minnu b'a fɛ ka kunnatiɲɛ lase Mali ma min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu de bɛ tɛmɛ ni nin kuma ye ko n'o tɛ ko maa ma nin da mɛn Mali ɲɛmaa da hali n'a kɛra ko Anglais ka journal dɔ de ye nin fɔ awɔ bɛɛ k'i ta fɔ awɔ nka a bɛ ɲɛ cogo min anw b'a ɲini a ka kɛ ten de an kɔni b'a ɲini a bɛ ɲɛ cogo min a ka kɛ ten nka bɛɛ k'i ta fɔ bɛɛ k'i ta kɛ a banna awɔ ni min ye ɲuman ye o na sabati a ko awɔ min ye Wagner ko awɔ k'a kuma ko maa dɔw de y'a ta k'a k'u dala gɛsɛ min ye awɔ olu maa dɔw Moro awɔ k'a dɔn ɲɛmaa ye ani jamana kɔnɔna na min ye awɔ k'a dɔn nin ko min filɛ nin ko n'o tɛ ko maa ma bɔ mɛ olu da wa k'a dɔn ko foyi fana tɛ yen u tɛna don a da diyagoya la a y'a minɛ a b'a kɔnɔ a b'a da o ye tiɲɛ nka a b'a kɔnɔ ko wɛrɛ na k'e kɔnɔ Moro min ye awɔ nin kuma min filɛ nin min ye Ablaye Diop a ma dogo dɛ ko Mali ye a ka jamana ye wa Mali kɛ a dama jamana de wa Mali ka min ka di Mali ye a b'a kɛ Mali ni maa min ka di Mali ye a bɛ t'o nɔfɛ a n'o bɛ jɛ baara la k'a fɔ k'a bɛ ko jagoya pɛnpɛn Mali kun min ye awɔ k'a dɔn ka Mali bila awɔ min ye kamana gan na k'olu k'an fana ti jɛ n'o ye muso min ka di Mali ye a b'o de furu ka jagoya muso furu ka di Mali ma a t'a la a banna awɔ
o de do muro mi abla joba ajara kafo kabri mali amanga yere mahoranya ta wati mina kanu rishu awikado beni kilani teria de bani nyanje mi awikado ko mali be gele akono bi mi awikado faranzi ko ni ajira wati dola kafo kale naka koso naka kasauche mi nyere la ko awa anu faranzi che teria ba ani nyanje ngami kado dakmana puma dobe ani ko dobe nu ko kube ko minanta ko faranzi fana da majamane ku ko muso ko kenga olu kamana gambe mboluka olu be fere nyino la chugo mi unibita mafi mami ngaduye ube uni ma be fara mami manuye odoke nyama do ni mache yaku gele ya fuite kuina abana ni natani nono fet kote abana fuite gele ya fuite yani bikasi on yere nyana tigara kai ka do panguru feve soranga ulo masiri tababu bula be rishika panguru abana keleke duguma bulfe munu be ko sharu ni berde ma be ko rishita nugo sonarem kunte yawa sonarem tumbia SMB kunte yawa bia atele sandro de markala atiyawa abbe o irisi mobili yere chama ni irisi chageda chama nguntiyawa obmbea ani almanegew abana on volola ko de do maraba jugu ye munya onye foyi ni tanyininte abana kamsa de muso kundigi bali de muro angata mi oda to halitu ga filmu na damne na niya edro ko Pascal Drobe George Dro iba sura ala filmu la ba François Dro ta dumuni nga filmu ndo hala mandi ala filmu la ba mandi abana bro l'Américain onye ni nywana mana ka de fo Afghanistan samuga ube kote ba nyanga ni ka do janga wala kila ka kla ko jamana labla ire masoko da kile dogo ngele jamana bina dinga kono wallahi samuga temene ko ndisani na kuntew bro udade ka bonunte papa kawte mi ko ne jatimine ke ibai ka fo mali ali kosa na mi au kado keleke eliko nani ani kado akwa minau mi risila au kado kuyo tallata malife mi au kado rishuka chamin be Sergey Lavrov chani ne chegui lebele jamana ni Putin ga baraka di koy wa nyeda ni ya yeba rogo sebe baba abana nyeda ko gombe chugumi wallahi ne bana ni jarateo mata fukarde bero igado awa minye Sergey Lavrov ale ko ni ajira ka fo minye uluna malid deme minye awkado minawna minam munno be kasawe awkado kajugu kele wa na ko suko bele jele ke kambali wulu masire tabaw kulul labbe wala sa obsika dangari bambanche nuna kulu ko ntina malito ninjugala wa uluna ko suko bele jele ke minye awkado gele me malika use fenfe ye uboke wa minye risuka manyema min minye awkado nyere la minye awkado fanfe be no bitalike malika lakanana olu nu nyesoma halu tina ka dogo ndowe wa ku ban de mesra bela jelefe abana ya fanfe mana ansoro ku ban de me abana wekele Sergey ko ku dabala ne Wagner ko kuma mina ko Wagner te irishi jamana famo nyesra la abana jekulu do ken re jekulu do irishi jamana deun do ubi barake wa yamru ya bubulu wa afana wa benedo ufana ni mama mana jeba be barakola ukaje kake anyogonte France bolo l'état légion étrangère wa mune l'américain tamanjani tamanjugo ngobe France bolo mercenaire min be l'américain bolo abe jombo ko to anga dome uka légionnaire nunu munu na le wire ke tableau ye en fait no ni tumani jime jalo yo kuma fo ni anyere yo gwenga na ko o ke jugo sagoyi u me munano o légionnaire be mercenaire abana France ni Amérique taga jugo betaye nata nit no tieto minde do de wala ti bemenenga Wagner tew nyami fial ni extraterrestre de sega na Mali bobulu la wallahi anga nyini note Afghanistan ta nyugo mbasoro astaghfirullah ala kan kishoma benala che muro awkado Sergey Lavrov ajira ka fo awaminye Mali ikado ko lukon nga demen na se Mali bele jelema Allah job ka fola ako awkado transition ko na fora kwa katota ko ka awkado kala flike ko ma be kebse ka bokata campagne ke mako kofe petu balangu nga kala fliko la amba flanyere de wa amba flulu de oluke utato go politique mo do de ba olu sirano no minani nenye tarima va muni mati sayo munu jamana na folo suwe mati sayo olu sirano no minani mimbe bidam so ka karola chuko bita faransi kata mana kan foye kadlaka sebombo ko memorandum kadlaka lettre ci nyema ko ye wala so se ka dangara nga nyema wala chuko de oteke ni bimina ni bana
a b'olu ɲɛna ko minɛnkɛla wɛrɛ tɛ se ka na Mali kɔnɔ diɲɛ waati wɛrɛ. A bɛ na kɛ. Ayiwa o tɛ fɛn ye o. A bɛ na. An k'an ka faso in bɔyɔrɔ de ɲini. Hali n'o nana jamana denw de b'a jagoya minɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka minɛli kɛ a tɛ k'an na bilen. Mɛ min f'i ye. Siran tɛ saya sa. A bɛ na. N'i ma siran saya kɔni ɲɛ i tɛ siran toli ɲɛ dɛ. A bɛ na. Walama de. Moro. A dunma ka di. Walayi. N'a fɔra ka sara hali n'a sara tɛ yen o fana fɔcogo bɛ yen. N'a sara yɛrɛ bɛ yen a sara dɔrɔn a banna. A banna. Ne ɲɛna gɛlɛya tɛ nin si la nin bɛɛ ye faso ko dɔ de ye. A banna. Awɔ. Moro min ye aw ka dɔn anw ka maa minnu ye an marabajugu kɔrɔ ninnu Moro ka dɔn olu ka jɛkulu min bɛ yen Moro aw ka dɔn olu ani minnu bɛ yan n'u nana an dɛmɛ aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ la k'olu kɔni bɛ k'u ka minɛnw cɛ dɔɔnin min ye aw ka dɔn n'olu ka minɛnw cɛ yalima olu nana taa k'an dɔn an kelen na wa yalima an ni maa wɛrɛw na jɛ de Ala ka mun o tɛ Afghanistan ta selen anw ma Seydou Jara k'olu ye san 8 kɛ yan nɔ n'ale ka fasɛrɛ ko anw bɛna olu sara nin na bi u ye san 8 kɛ fɛn min kama a banna wa jɔn fɔ Faransi a n'a jɛngɔmaɲɔgɔnw k'olu ye san 8 kɛ yan k'anw nana kɛ i n'a fɔ olu ma foyi kɛ n'u ye san 8 min kɛ yan u nana kun min kama a kɛra wa kɔnɔdimi tɛ o anw taara guerre mondiale la olu fɛ yen 14 18 ni 39 45 guerre mondiaux anw ye guerre mondiaux de kɛ an darɔ mun na olu olu y'an sara ni mun ye de hali an ka cɛkɔrɔba minnu dara o ko la e ye fɛn y'u bolo wa olu yɛrɛ minnu si ma bɔra ko la ka segin ka na u ye layidu ta olu ye bi ma farajɛ bila janfanciya la dɛ walayi u ye layidu ta n'olu ye ko n'olu sera Senegali k'u ka hakɛ n'u ka fɛn bɛɛ bi dafa ko k'a d'u ma yen nɔ a k'u ye min kɛ k'a jara dɛ olu selen yan olu sɔmina ko janfa bi ko la u wulila ka muruti ko kumana k'u ka hakɛw ka di u y'a bɛɛ fa caro ye u y'a bɛɛ fa u tɛ nin fɔ dɛ u tɛ nin fɔ Ala k'a kunnaja minnu kisira kɛlɛ la olu tilala ka n'olu fa yan nin ye ɲɛjuguya dan ye dɛ ɲabaa tiɲɛ Ala k'an kunnaja Faransi ye ɲabaa tiɲɛ di Ala k'an kunnaja amin tɛmɛni fasire n bɛ tɛmɛ n'a ye ndesani e diminen don dɛ ma dimi kuma n'a tɛmɛ sira don Faransi ma dimi ya olu bɛ dimi ma ye ne la u ka cɛnin ye pitini le banbɛ ale gamin na Simbo y'a fɔ yan don min a y'u tɔɔrɔ dɛ nka tiɲɛ de don a ka du lagare yɛrɛ ka kɔrɔ n'a ye a bɛɛ n'Ala cɛ ni cɛnin ka ko ne m'a faamu madame ka lagare ka kɔrɔ dɛ a bɛɛ n'Ala cɛ ja tɔw kun bɛ taa kalan kama ale bɛ taa madame filɛli kama awɔ ja tɔw bɛ kilasi kɔnɔ a bɛ ka sɛbɛnni ye suma tɛ nin kamalennin ye ko cɛkɔrɔba muso minɛ a bɛ ka sɛbɛnni kɛ ja ni madame bɛ tɛmɛ la ale b'o la de ja a taa kun bɛɛ ye kalanso la o di cɛkɔrɔba muso minɛna maa min ye cɛkɔrɔba muso minɛ lafiya t'i ye koyi walayi cɛkɔrɔba bɛ yen a ma fɛn fɔ o a si banna a bɛɛ n'Ala cɛ i si banna k'a to tan a bɔ ɲɔgɔnko dɔ bi yan n bɛna n da don o ka tariku la cɛkɔrɔba muso minɛna Yusu nin ye sɛbɛn min n'i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o fɔ Alu Buyaki ko ne Alu Buyaki Kamara Diboli ko ne bɔra yen k'ale pere Ami bon c'est possible ko ka ɲa cogo la n'a bɛ kɛ cogo min taa bɛ kɛ ten fana ka ko i ma ale ŋaniya ka ɲi ka se ma ayiwa a mana kɛ ŋaniya juguya min ye n ko dakun don dɔ fana tɛna kanu n'a ye walama de a ye ŋani n'a ye cogo dɔ fana tɛna kanu n'a ye ten n k'o cogo don Yusu Dabaliba ni y'ale ta an bɛ taa Kuluba n'an taara Kuluba i k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba dɔgɔya a kɛra sababu ye nin kamalennin ka jala tununna na koyi hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ f'a ka fɔ a ka faamu a m'a to cɛkɔrɔba ta la o kumana a kɛra sababu ye a ka jala tununna ko nin ye ko ye min n'a kɛra Kuluba yɛrɛ bɛ an ka sigidaba sabanan fɛ Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ Yusu ko nin kɛ kamalennin ye ale tun sɔmina cɛkɔrɔba muso la sɔmi ale bila man di Yusu kumana cɛkɔrɔba a ye kunnafoniw sɔrɔ walama a yɛrɛ sɔmina kamalennin na cɛkɔrɔba ye kangari da ye kamalennin m'a to o kumana a m'a to a to n'a kelen kɔrɔ bi a banna Yusu nin funakɛnin ale kɔni kun sɔmina cɛkɔrɔba muso la cɛkɔrɔba a ye kangari da ye y'an fɔ cogo min na ko Kuluba ye an ka sigida dɔ ye nin kɛwale in kɛra yen nɔ de Yusu kamalennin tɔgɔ donna dibila ko MS nka ko u b'a wele ko Bala o kɔni dɔnnen don o M ye Musa ye o dɔnnen don a ye sisan ko n'o kɛra Sila ye dɛ Allah o kuma Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ MS ale de ye kamalennin ye tɔgɔ donna dibila ko
b'a wele ko Bala Bala i k'a dɔn k'a fɔ a ye mun de kɔlɔsi a yɛrɛ kun na i k'a dɔn Jala k'o tununa ale ɲɛ tɛ foyi la o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko mun de ye nin se a ma i b'a ye k'a fɔ ko min ye sigida maaw ye ɲininkali kɛ tɛnkunɛ olu la olu ko i b'a ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔba mɛnna ka kangari da Bala ye koyi MS k'a ka fara muso la ko a sɔn min bɛ ko b'a n'a muso cɛ kamalen ni i k'a dɔn a y'o ni katigɛlɛya lajɛ ani kunkolo gɛlɛya kamalen ni kun ka kɛnɛ cɛkɔrɔba kɔni kɔrɔla sa nka ale kun ka kɛnɛ o tuma na k'a ma fara koyi yaasa k'a ka i k'a dɔn kamalenya yira a ye cɛkɔrɔba muso o k'a kanu ɲɔgɔn ye i k'a dɔn a ɲɛmɔgɔmuso kɛra o ye funankɛni sanga ni waati a y'i k'a dɔn sɔmi a tɛ bila Bala ni cɛkɔrɔba kɔni tɛ ka ban ale bɛ sin ka tɛmɛ ka taa kɛ i k'a dɔn sotigi ye o kumana Bala i k'a dɔn k'a fɔ k'a tor'o de la sanga ni waati a bɛ i k'a dɔn jɛngomaɲɔgɔnya ani kafoɲɔgɔnya hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ k'o ta ka cɛkɔrɔba muso sɛgɛrɛ Bala bɛna bali mun na i k'a dɔn a ko jalenba yɛrɛ a kunfɛ waati min na dɛ o de kɛra Jala tunu kuma ye a tɛ laturudala fɛ ka taa ɲini laturu tɛ ni Jala in bɔ koyi hali laturudala tobi ka d'a ma o tɛ ni Jala in bɔ laturu tɛ dɛ laturudala n'a dɔnko tobi ka di Bala ma cɛkɔrɔba fana tɛ kodɔnna ye cɛkɔrɔba ye kodɔnna laturu na se cɛkɔrɔba ka kodɔn bɔ a la wa o kumana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ Bala ye a y'a ye k'a fɔ Jala tununa ayiwa tile damadɔ kɔnɔ Bala kamana guwanna a ma ɲa min kɔ a ye wuli ka jɔ dabɔ ka cɛkɔrɔba ɲinini dabɔ k'a daturu la k'a da jaba la a ɲɛ ma da cɛkɔrɔba kan Bala o kumana k'a bolila ka se dɔn kibarudilaw fɛ yen n'o ye dabaliban maaw ye ka taa kunnafoni da olu tulo kan o kumana ko cɛkɔrɔba tun ye kangari da ye ko a yɛrɛ ye jɔnko Ala fɔ olu ka i k'a dɔn kunnafoni ɲɛmaayaso la n'o ye rédaction ye Bala taalen kɔ ye o kumana a y'a bɛɛ lajɛlen walawala dabaliban maaw ye a ko daminɛna cogo min fo ka na se i k'a dɔn Jala yɛrɛ tununi kow ma a ko jɔnko la ko kangari dara ale ye koyi ko nka bi ale y'a ɲɛ la dɛ k'ale ye cɛkɔrɔba ɲini ka dɛsɛ kolokoto wa o de y'a to ale nan'i jigi sɛmɛ dabaliban maaw la ka kunnafoni da olu tulo kan n'olu y'a fasiri a n'a lase walama a lakala ko cɛkɔrɔba k'ale kɔni bɛ fama tuma k'a tɔgɔ de ko cɛmɔgɔ o kumana k'u ka cɛmɔgɔ ɲini ka d'ale ma n'o tɛ ale Bala wa y'ale tilalen Jalako la ja cɛkɔrɔba ka muso ko cɛkɔrɔba ka muso minɛni a dɔw tɛ kɛ ni nɔgɔya ye o kumana ko kunnafoniw y'a jira ko i k'a dɔn nin ko in kɛra waati min ani cɛkɔrɔba k'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka kuluba bila maa si t'a ta yɔrɔ dɔn k'o de kɛra o kɛra kabako ye o de kɛra kojugu ye o kumana telefɔni sa sira laran jata la habi laseli in fana kun ye min ye cɛmɔgɔ k'i jija a kan o kamalen ni a ye jɔnko Ala fɔ a ka fɛɛrɛ kɛ ka na a ka Jala segin a ma o kumana min ye k'a dɔn kunnafoni ye nin b'a jira k'a fɔ Manuel Makɔrɔni a kelen tɛ koyi a kelen tɛ nin ye i k'a dɔn MS Bala ale fana ka tariku ye ni an ye min sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon bɔli don Moro dabaliban kɔnɔ sa kɛ u ka bidon bɔli don n'i y'o bila info matin min ye nin ye Christelle Kɔnɛ ni ale ka fasiri ye association Yelimani Daga Kane Moro k'olu y'u ka récépissé sɔrɔ dɛ min ye a bɛ k'a dɔn nin kɔni kɛra juillet kalo tile 31 san 2021 association Yelimani Daga Kane Moro a bɛ k'a dɔn nin ye jɛkulu ye jɛkulu minnu ko k'u ka sigida k'a ka taa ɲɛ min ye jɛkulu minnu bɛ yen yiriwa o ka k'u ka sigida la Moro a bɛ k'a dɔn association kɔni bɛ sen na nka waati dɔ la maa 9 dɔw bɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ a bɛ k'a dɔn min ye ka sariya sɔsɔ sariya sɔsɔlen kɔ Moro u y'olu gɛn fo ka wulu su u nɔfɛ min ye i n'a fɔ a bɛ k'a dɔn u ka porte-parole kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Bakari Janbo ye Moro u y'olu gɛn walasa u ka jɛkulu bɛ se ka sinsin cogo min u ka jɛkulu bɛ se ka lakodɔn cogo min min ye a bɛ k'a dɔn f'u ka récépissé de sɔrɔ n'o ye sɛbɛn nafama ye jɛkulu to a la min ye a bɛ k'a dɔn Yelimani Daga Kane Moro a bɛ k'a dɔn nin jɛkulu in sigilen tɛ dɔwɛrɛ kama yiriwa sira o yiriwa o sira ye mun ye denmisɛnw ka kalanko n'o bɔra ye Moro maaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min ji sanuma n'o bɔra ye a bɛ k'a dɔn min ye bɛsɛya o bɛ se ka sigi u ka dugu kɔnɔ cogo min ani kɛnɛya bɛ sabati cogo min Moro ani kalanko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn ka maa ɲɛma min bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn Dama Kɔnte n'a ye ale ye 3e vice président ye o ye dangan sabanan ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye min ye a bɛ k'a dɔn association min filɛ nin Moro min ye bureau min sigira o sigira juillet kalo tile 31 min ye a bɛ k'a dɔn Yelimani Daga Kane assemblée générale Moro o bɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ olu bɛ da nɛmɛwale la maa dɔw kɔni kun kɛ bɛ ka jɛkulu in da k'u bɛ a saraka politique mɔgɔw la
ayi fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ kelenw ye olu tɛ kelen dɛ a kana u kɛ si kelenw ye k'olu bɔ to saraka politique mɔgɔw la mɔrɔ awa o de y'a to olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka jɛkulu ye awa k'a dɔn a bɛ se ka bɔ olu tigi bolo cogo min olu bɔ awa k'a dɔn k'olu mabɔ jɛkulu la walasa jɛkulu a ka ɲini fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min ani jɛkulu awa k'a dɔn ni awa min ye association yɛlɛmani dagaganen walasa awa k'a dɔn jɛkulu in a hakilina ye min ye bɛnbaliya min n'o bɛ dugu kɔnɔ mɔrɔ u b'a dɔn fura bɛ se ka ɲini o la cogo min bawo awa k'a dɔn maa dɔ bɛ olu kun ye maaw kɔ don ɲɔgɔn na maaw bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min ka don da kelen fɛ ni ka tila ka bɔ da kelen fɛ dun ka fa bɛ sabati cogo min na mɔrɔ ani k'a dɔn o hakilinata ye min ye n'o ye aw k'a dɔn porojɛw ye mɔrɔ min ye association a tɔnden bɛɛ lajɛlen olu ka hakilinaw de ye n'o ye yiriwa sira ye mɔrɔ aw k'a dɔn min ye dagakanikaw n'i ye jateminɛ kɛ nin san 2 in na k'u ye aw nafolo min dasi ye aw k'a dɔn dagakani kɔnɔ min o ye an ka tunkaranke minnu bɛ yen mɔrɔ ko bɛ ti jɔ miliyari 2 n'a kunkan fɛn na o y'u se kɛ yɔrɔ dɛ tunkarankew bɛ baara la koyi baara la dɛ hali tunga n'a gɛlɛya bɛɛ a banna coronavirus n'ale kamalen tɔgɔ ye covid-19 ye ale fana y'a tɔ bɛɛ gɛlɛya nka n'a ta bɛɛ u hakili bɛ faso la u hakili bɛ faso la ala ka dɛmɛ kɛ mɔrɔ o tuma aw k'a dɔn min ye dagakanikaw ye olu kɔni ko k'u bɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ aw k'a dɔn min ye kiriki kɛbaliya ka ɲa mɔrɔ aw k'a dɔn ka maa dɔw kɛ dɛnkɛrɛfɛ ka maa dɔw mabɔ dugu ko la olu ti jɛn n'a ye bɛɛ lajɛlen de ye dugu den bɛɛ lajɛlen ye fo ni maa min y'a kɛ ko juguya olu kɔni b'i mabɔ i n'a fɔ maa kɔnɔntɔn y'a kɛ cogo min walama n'i yɛrɛ bɔ a la ala k'an kunna diya Christelle Kɔnɛ ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ info matin kɔnɔ Christelle ka Kɔnɛ ko dɔw kun ye maaw kɔ don ɲɔgɔn ma a bɛ i ko karisa bɛnkɛ karisa jumɛn ɲɛ kɛrɛ lajɛ kɛ karisa bɛnkɛ fana tun y'a ɲɔgɔnna de kɛ a b'a kalama a yɛrɛ tulo b'a la a tulo b'a la hali n'a ye fɛn fɔ ma ko t'a la a kɔni bɛnkɛ y'a ɲɔgɔnna kɛ o ko Isu an tɛ taa sugu la o kan a bɛnkɛ jumɛn de n b'a f'i ye min bɛ yan awɔ wala min bɛ yan fɛ awɔ wala i y'a faamu wa wala i bɛ ɲɛ kɛrɛ lajɛ an tɛ taa sugu la an taa sugu la an k'o kɛ dɛ a ye ɲa ma Pedroma a ma ɲɛma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o tuma awa min ye groupe commerce Ablaye Mayiga an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Mariamu Jalo Mara Mayiga k'a fɔ Moro Kayi an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa an b'a fɔ ka Segu ɲa fo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi fo ka taa se Bukari ɲa ma Moro an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye ayiwa baasi tɛ kunnafoni n'an bɛ don a kɔnɔ min ye e ka donsa kɛ ayiwa baasi tɛ Isu o kumana ne bɛ don ni ko n bɛ don ni Nouvelle Horizon ye awɔ cogo di Nouvelle Horizon ale taalen mɛ n'an ye Segu marabolo kɔnɔna la yɔrɔ min bɛ i k'a dɔn ko Kango a buguda maa bɛɛ lajɛlen y'a fisaya taama ye buguda langolo dɔ bin Kango n'i y'ale kofɔ a bɛ i k'a dɔn Dura o commune fɛ ayiwa fɛn min ye Segu marabolo kɔnɔna la ko sigida maa bɛɛ lajɛlen y'a ka minɛnw cɛ ni ka sira minɛ k'u yɛrɛ ɲini k'a sabu kɛ jadimaw ka bingani wale dantɛmɛ min bɛ u kun kan ko jigitigɛ bonyana ni maa ninnu kan u kumana a ma ɲa min kɔ bɛɛ y'a kɛ yɛrɛ ɲini ye yaasa i ni kana to a ko da la a ka ja u y'u kɔ don u bolola hɛrɛw n'u ka balo n'u ka baganw wa bɛɛ lajɛlen u y'u kɔ don a bɛɛ la Demba Konte ale y'an kunnafoli i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ bi Demba Konte ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn nin ye waati jan ninnu y'u kɔ adisi da jadimaw ni binganikɛlaw kɔ adisi la u kun bɛ se ka dankari ninnu na cogo si la nka a ma ɲa min kɔ a ye se kɛr'u la koyi o ye Kango o sigida maaw ye Kango sigida maaw i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn Kango binna ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye ayiwa novembre kalo tile 10 2021 san na a kumana dugu i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɔra i dabolo la ka dugu yɛrɛ kɛ girinkajɔ ani ŋaɲaki ye k'a sabu kɛ binganikɛlaw nana bingani si min ta ka ninnu sɛgɛrɛ a ma ɲa min kɔ bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini ka dugu lankolon to o kumana jɛkulu jugu min bɛ ko groupe jihadisiw olu kɔni nana ka na i k'a dɔn bingani ta ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ ko min ye Kango buguda maa dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko kabi ntɛnɛn don ko ni maa ninnu nana olu ladɔnniya bingani waleya la k'a y'a sɔrɔ i k'a dɔn bolifɛn sen 4 sigiyɔrɔma 4 n'o ye pick-up 4 ye o de b'u bolo k'o bɛɛ lajɛlen fa maramafɛn na fɔ k'a ɲɔguru sɔɔri k'u nana kangari da olu ye k'a fɔ bingani bɛna ta ka buguda in sɛgɛrɛ k'u y'o de waleya kɛ nin ye
i b'a ye Yusu fɛn min i k'a dɔn ko n dana gosira kabi waati jan nka anw ka i k'a dɔn wolomasiri taba kelen tɛ min taara ka taa don ninnu jigi kɔrɔ wolomasiri tabaw i k'a dɔn ko a kɛ olu ma kunnafoni sɔrɔ de wa u ma kala de don ɲina ka bɛn n'a ye ko n'o tɛ k'u y'a fɔ a mɛnna ko nin yɔrɔ kofɔlen maaw k'u kɔni cɛsiri bɛ jadimaw kɔrɔ nka jadimaw bɛ taa ka segin na u dalasanga ni waati bingani bɛ yen ko in yɛrɛ daminɛ waati i b'a ye k'a fɔ k'an ka wolomasiri tabaw ka pankuru dɔ taara munumunu sanfɛ nka i k'a dɔn k'a ma kɛlɛ kɛ i k'a dɔn jadima a ma foyi ta k'u sɛgɛrɛ munumunu min na ale y'o kɛ a kɔni ma mugu ci a ma foyi kɛ a taara jateminɛ de kɛ sa wa o kumana k'olu kɔni y'o ye min ye kunnafoniw ye u y'a jira k'a fɔ ko sigida maaw k'u jigi tigɛ kojugu ala ni i k'a dɔn u yɛrɛ y'u seko damayira kɛ jadima ninnu kunbɛnni na nka min ye jadimaw labanna ka s'u la ko jigitigɛ sabu la o kumana u bɛɛ lajɛlen ye u yɛrɛ ɲini a kɔni kɛra i k'a dɔn sentigɛ ni ko laban ye koyi ka taa k'u bolola hɛrɛw ni balo ani fɛn bɛɛ lajɛlen to u kɔ kalo 6 mumɛ olu bɛɛ i k'a dɔn ni lahala in kɔnɔ o kumana u bɛ gwɛlɛya kɔnɔ gwɛlɛya min ni u y'a fɔ ka welewele da ka dɛsɛ nka u yɛrɛ y'u seko damayira kɛ yɛrɛ lakana na n'a ma ɲa ko olu dɛsɛra fura wɛrɛ t'o la yɛrɛ kumabɔ kɔ yɛrɛ kumabɔ dɔn ni waso dɔn kelenw tɛ o kumana Yusu ko u kumana dɛmɛɲɔgɔnya ma si ma ta k'olu sɛgɛrɛ u ma dɛmɛbaa si u yɛrɛ la o tɛ wolomasiri taba la o tɛ jamana mara kɛbaw la Yusu o kumana k'olu kɔni jigi tigɛra a na kɛ n'a fɔ olu tɛ jamanaden dɔ ye min ye nin sigida maaw ye kango u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni a dɔ la k'u bɛ welewele da hali bi a ma ɲa olu y'u ka dugu bila buguda lankolon dɔ bi nka u bɛ welewele bila furancɛ fanga maa ɲɛmaw ma hali bi u ka fɛɛrɛ sɔrɔ lakanabaliya ko in na yaasa olu dɔrɔn tɛ dɛ maaw ma bɔlen du i sigiyɔrɔ la k'a sabu kɛ lakanabaliya kɔlɔlɔw ye olu bɛɛ bɛ se ka taa i k'a don u sigiyɔrɔ la cogo min ko n'o tɛ ko gɛlɛya b'u kan o kumana u bɛ wuli ka na yɔrɔ min na fɛn min b'u ɲɛ u t'o fana dɔn o kumana nka bi fɛn min ye gwɛlɛya kɔni ye ko a dantɛmɛ jigi t'u olu la lafasabaa t'u la dɛmɛbaa t'u la o kumana k'olu y'o yɛrɛ kalifa ala la u y'u jigi kɛ ala ye o de kɛra u ka kumakan u tɛ fu jugu kɔ u jigi dara tigi kan wallahi Demba Konte ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Morodi y'o bila aujourd'hui ne b'ale ta Boubacar Paitaw ni y'ale ka sɛbɛn ye min ye an ka polisiw ye k'olu kɔni ye i bɛ lɛsebiyɛnni dɔn wa min ye muso minnu bɛ yen n'olu ti aw ka dɔn ni ala ko man d'u ye n'u ti u ma sɔn ala ta ma min ye f'u yɛrɛ sago an'u hakilinanda o ti dɔwɛrɛ ye ka jɛ u muso ɲɔgɔn fɛ o ma 6 min ye réseau international n'olu y'o maa dɔ ye ni international yɛrɛ réseau international o tɛ so ko ye koyi olu bɛ ɲɛ bɛ lɛsebiyɛnniw ɲɛ bɛ muso ni muso bi jɛ tɔn min na dɛ olu b'o tɔn de la nin tɔn fana bɛ yen wa a tɔn bɛ yen dɛ wari batara wari de bɛ ninnu nin ye dusukasi ko ye olu tigɛra anw cɛlakaw la nin ye dusukasi ko ba ye dɛ ala na kɛra cɛ wa i b'a dɔn a caman bɛ yen den lankolon tɛ dɛ wa lutu tile kɛwalew de ni a banna sike an ka taa muso cɛ ɲumanw de bɛ a caman bɛ o y'olu ye dɛ a bɛ k'i ɲɛna k'a dɔw ye dɛsɛ wallahi maro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la parce que b'a ko k'olu kɔni wulila aw k'a dɔn min ye nin ko min filɛ nin ko nin kɔni bɛ tiɲɛni na don an ka danbe ni aw k'a dɔn an ka taabolo la muso ni muso o ka jɛ maro aw k'a dɔn nin ye quartier dɔ ye quartier min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɛ maa dabali ba kɔfɛ quartier in dɔ don koyi min ye aw k'a dɔn awɔ min ye yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o immeuble bɛ Bakɔ Jikɔrɔni golf la maro ko ninnu daga yɔrɔ ye yen ye min ye aw ka dɔn ni muso minnu filɛ nin maro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye muso dɔ ye k'a denmusonin dɔ bɛ yen ko tutu tiɲɛ yɛrɛ la ko tutu kɔni tunna min ye aw ka dɔn tutu tunnen a ba kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw ka dɔn a denmuso bɛ se ka ye cogo min na maro ba ma denmuso ye i ka dɔn jaja denmuso sɔn min bɛ aw ka dɔn ko wɛrɛ la min ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa n'o ye polosiw ye polosiw aw ka dɔn min ye Yaya Ɲamele ani aw ka dɔn a ka maaw olu aw ka dɔn min ye brigade de recherche n'o ye Modi Jalo maro aw ka dɔn olu kɔni wulikajɔ kɛ min ye ka taa aw ka dɔn taara ka taa nin tutu in sɔrɔ min ye a ba ka ɲinini kɔnɔna na ka taa sɔrɔ immeuble dɔ la Jikɔrɔni para Bakɔ Jikɔrɔni golf la moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u taara aw k'a dɔn min ye u ye tɛgɛ kɛ maa dɔ la ko dɔ bɛ yen ko Faatu dɔ bɛ yen aw k'a dɔn ko Tara dɔ bɛ yen ko Jata dɔ bɛ yen ko Dili dɔ bɛ yen ko ani Tanja u ka dili bɔ a la kelen u ka dili bɔ a la
moro wadi mina uyu mine moro avocado ya jira k'a fɔ ko dɔw ta ye avocado min ye lamɔbaliya u ka du kɔnɔ wa sigida kɛcogo ani avocado min ye kunnafoni sira fɛ moro be avocado ani filimu k'olu bɛ fɛn dɔ ye avocado min ye npogotigini i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a min ye sin bi kurukuma min ye avocado y'a ka salatigi kuma ye dɛ moro k'a be ni kunnajama kɛ f'a ka yɛlɛma avocado ko dɔw la min ye u ye ɲininkali ka npogotigini ninnu sɛgɛrɛ min ye avocado maa dɔ be n'o ye Fatu ye Fatu ko k'ale tun bɛ avocado yɔrɔ dɔ be c'était du Niger la n'u tun bɛ taa club de shisha moro ka ale ta daminɛna ye moro avocado min ye k'ale ye maa dɔ ye i k'a dɔn k'u b'o wele ko gafu moro ko avocado olu de tor'o la sa moro ko avocado k'ale nana ka na sɔmi a la moro avocado taara ta ye mun ye taara avocado min ye k'ale y'a ta sɔrɔ sira min fɛ min ye avocado taara yɛrɛ basketteuse dɔ de ye min ye avocado ka ye san 2007-2015 moro avocado min ye ko aw de y'a ale don a la min ye caman bɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu y'u ta sɔrɔ shisha mi yɔrɔ la dɔw fana bɛ yen k'olu y'u ta sɔrɔ avocado gɛlɛya sira fɛ wa dɔw fana bɛ yen olu n'u terinu ja kojugu moro i k'a dɔn olu tun bɛ manamana ko min kɛ k'olu nana sɔmi o de la o de y'a to avocado olu tɛmɛna ni ko ye sɔmi ma ɲi dɛ sɔmi bila man di ko ye o ma cɛ ala i dun donnen nin ko in na a ma fili tɛ o a banna moro tɔnba de don ja ko wa a réseau a bɛɛ bɛ munumunu maa min da la o ye tanja tɔgɔ dɔ de kuntigiba a banna wa u ka jɛkulu tɔgɔ i b'a dɔn wa a fɔ dɛ LGBT o ye a jamakulu bɛɛ tɔgɔ awɔ lesbienne tɔgɔ lasurunyalen lesbienne gay bisexuel jamakulu transsexuel lutukile yɛrɛ jamakulu a banna olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tɔgɔ lasurunyalen de LBC ye awɔ u ka drapeau fana bɛ a drapeau bɛ yen n ko o ni Afrique du Sud ta hali LG drapeau ye arc-en-ciel de awɔ u ka hymne national de lesbienne a fɛn bɛɛ bɛ yen o fana bɛ yen ala k'an kunna ja fayita o n'ale ka fasire an y'a bɔ aujourd'hui kɔnɔ récépissé b'a dɔw bolo dɔw ta ye tiɲɛ dɛ o sɔrɔla Mali la ayi dɛ Mali kɔni tɛ o pedow ma taa k'u bɛ taa récépissé ɲini Natchez Pleya ka Natchez Pleya to gouverneur la i hakili jigin Natchez la Natchez ko ni wulila ka n ka fulan dɔ k'aw sɔrɔ yen o kamalen tun bɛ bɔ Lafiyabugu de awɔ k'o ka récépissé ni ministre tɛmɛna Mali la Natchez y'i sigi k'a lajɛ ministre ɲuman a y'a ɲɛɲini fɔlɔ ani ɲɛmaa ɲuman a ko ni n ye n ka banfula dɔ k'i sɔrɔ n ka bureau kɔnɔ yan banakɔtaa fɛn fɛn mana ye kelen da don a y'o minɛ sɛbɛ ye dɛ wa ka na to gouverneur la a tɛna ka wuli ten ka démarche sensationnelle dɔ kɛ ka to gouverneur la n'a ko fɛn fɛn bɛ kɛ o bɛ kɛ a kɔni kun tɛ don maa gasi la Natchez y'a gɛn dɛ n'a ta bɛ a wulila dɔrɔn ka démarche sensationnelle kɛ ka taa n'a yɛrɛ cɛnin dɔ barika baare ala k'an kunna ja Yusu diɲɛ yɛlɛma kilew don ni diɲɛ bɛ yɛlɛma a kana yɛlɛma an kan an ka yɛlɛma fɛ nka yɛlɛma ɲuman ko don nin fɛn minnu filɛ nin ye bi ma nin bila senna ko ye nka sisan de a bɛ ka wara n'o tɛ national bɛ yen international bɛ yen télé ni anw yɛrɛ fɛ yan télé ni nata ni ladamubaliya o de kɛ mɛ ka na n'a image ani réseaux sociaux réseaux sociaux ye kabako ye dɛ a ɲɛmaaba tun bɛ Bon Appétit la kunun dɛ Moribo Fofana n'u y'a fɔ n ko mago sa sociaux mago ɲa sociaux Moribo Fofana y'a fɔ dɛ n'i ta kɛ min ye k'a bɛ mago dilan i b'o sɛbɛ dilan fo ka sɛgɛn k'a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ i bɛ tiɲɛni fana kɛ fo ka sɛgɛn k'a tɔ to yen walahi réseaux sociaux de y'o ye wa olu bɛ k'u sɔn walasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na wa ko ni fɛn fɛn tɛ Moribo ka kulu la n'i cɔmina a la u da tɛ don a la awɔ Moribo Fofana ka kulu kɔni a y'o dɛ i si banna u bɛna ko k'i la appel Mali e ma karisa ye ya appel Mali karisa tun ma jugu ni vidéo mani o m'o minɛ tile fila n'a ye a kuma ka mɛn yan bon fɔlɔ ale de tun bɛ vidéo maniw wele mais dɔnkibaru ɲinina wulila ka taa fɛ k'a tɛ kuma hali n kɔrɔkɛ pɛkɛ ale tɛ ka kuma bilen non pɛkɛ ale tun bɛ a ta kɛ dɔnkilida ye o ka ɲi Yusu kunnafoni an bɛ tɛmɛ n'a ye dabaliban an b'ale ta nin ye dabaliban ta nin ye i k'a dɔn k'a fɔ jɔ filila a bɔra ni kɔngɔ ni salew ye fɛn min ye i k'a dɔn 3e arrondissement an ka lakana tigilamɔgɔw ka cakɛda dɔ don Bamakɔ faaba kɔnɔ yan u y'u tɛgɛ da i k'a dɔn k'a fɔ moto taxi bolilaw olu tɔɔrɔba dɔw kan olu jugu an'u tɔɔrɔba minnu tun bɛ k'u tɔɔrɔ ba k'u y'u bolo da dɔw tɔ na dɛ
troisième arrondissement ikado muriba ni ko Dauda Jara ni ya ale ka nobla sebenye jabaliba konnala muriba ka fola akoko minye commissariat du troisième arrondissement ale be Bamako faba kono ya o manye mabaye jonye Amadou Balobo Maiga e ka naga chede uye ka do tubugo ka kono ko bila jele shido o minye ka do ka fo cheningela do utarulu bofu nya kono o cheningela nunu o dulo kungele ka moto taxi tiku ni da dingeni ndala ku toro fo ka fo atuti e ku taru samaga bofu nya kono yusu ibaye ka naga chede no ye Amadou Balobo Maiga e ukado ko nu weri che sabatega ka kuye o kuma no tega kele okuye nunu nde kungembe gasigida mawere ka daka sunogo ka chien ubulu ala nu dabulo jugu yafe muriba nu ko amako Dauda Jara ale ka fasire ni akoko femi ikado wati laba nunu na ikado ka mauka bolife umne la kamara mafe bamba ulani guga bolife umne ula ode kunyonya ledo waka kunjina moto taxi tiki ufuna makwe ko fana sigiroma kunchara Bamako faba kona ya o kera sababu ye polosi uyo kuna fona umeminge ulu la kujoje mefora jorola sabu ubuka keta don yusu ko ya sai ka do danga kare ni tabulo ida akungara joro na kwe mawbulo kwe november kalo damine moto taxi bulla dobbe uyale bulo bwaka moto ni nani ngata na ite shori yusu femi ka do kafo okara nyama koro sugu nyama koro kurani osugu yorola okumana ko kamale ni na suma watimi uyu bulo korata ayijo ko kumana ko absega ulula se kuralewa ko kurale ale yoro mi nkodro mabole do ko sebe aywa ko mi kamale ni akoko ko kumana alete yorodonsa ngani ikado bisega sara bonaye ayo fo wati mi anuka murfa bamba ala kaka moto indi ja kuralentate moto minedo yusu kado kafo amanyi ngalike kwe asira ngojugo ayre ni kakishi dron ajigina ikoro ka moto duma ka sentegeta ni poussière tiwininga na te senti ninga sa tona ko poussière bi ulako ndesane okumana yusu ataraka ikado binganengela nuntoy ko binganengela nu ero jumensira mine bagadaji Bagdaj suraka ibe jimi ko Bagdaj awa tafli me kala semela awa ndedo me kala ngene ngeta be gawsu magaji me kala semela yukmana yusu awa ku ye kado ka fo Bagdaj islamine kata nu yere ye jaja uya mine yoro mi ubuku kunshi kado fereke yoro de ma ateshi yusu okmana go mi ye kado utara ko udomba do be ko mako okmana kale be ma don o ko ni yere kala tige bene do moto sunyane unsanima no ko obe minge yoro dola abe fo mi mako Barfazenda o fana sigero benendo kenza muguma o kuna yusuko kuna foni boraka bi wati mina o yasoro commissaire divisionnaire Amadou Balobo Maiga ale na ka chedo fana kuna fonedo fana kembe kuka ika don dana unklo uli ka jo kuna foni biteme fa on fan fe o ba bela jere captain non courte abana awo sarkobe fuzendao le jeune policier abana ndedo ubabe kapte non course kuna fono uya fara nyonga o kuma minye Amadou Balobo Maiga na le troisième manyema anaka chede o minute damado konnala uyo kuna funi chama soro o kuma yaka che kulu fara nyonga nyini nge jekulu brigade de recherche kulu katai ka do tigada ningo kiseka ulu ulila ma vinyana nga fini tiko Kenya ko manja ni jamva retewa ulu su tikenya kulaw Umaru Baru Traoré ay manyema yaddi alema Umaru Baru anaga chedo ulela ninga ikado kunda yoro kufole nununga kata jojoli majodabo utakungaramia wolola tarela kui Umaru naga chedo usirai komisari ka yamori yako no minye kado Amadu uyemunu mine chesa badu Amadou Traoré alibala ani Mohamed Jabate foka tase Ousmane Sissokoma ni jesaba ku yu jojoli usenzeni ngatanu ye umina neko katanu ye kado wire jabala no troisième arrondissement ni ngale busamse gwane ko ula umasoli rekala we jongola fokui ko mi mfora ko chena kulu jogodo ube mine wati mi ko pistol automatique dobo bulo anyara ka bulo la glanedo ani moto TVS fla foka tase nyina mine mfora mi no be wule ko shavru enye ko chama bade bubulo umina wati okumana yusu kuna fono mboraka bi aywa minyi kado kafo ni mara mafenye ko nyingali kera ko aya bomi okumana jonye ni ndema ni soro chugodi ko Amadou Traoré de ye kado mara mafefere Mohamed Jabima wa nani sefo wari wa fla je sarala atok mekenya na mini fura ya to wa fla ko ore kuma difolo ode fora okumana minyi kado tarata donye uko ni blala kata kritikila ma ko bulo kano e procureur de la république tribunal de grande instance sigeda ba fla na kono
ale na ikado angania anaka hakina ko taga nyeshi nunga kuima uniminga ka ko na ke ka nyeshu ma muribanu ko ma ko dawda jara ale kan no bla sebene ya anya boda waliba ko no yusu ka bidon bolidu moro ne obla mi awa anta kuno foni joa bitabi nyongri anga ta kuluganinde mi anga karamugo ba min be no e Amadu Bay anafru muso nene madamba nene nene kal ambu foku walimando kulukani moro no boray anga adama dumbia menne kurakado nga sigilin no New York ka fu ka walimando ka foli anata ni ko lase tanti an wajarama nyamoy touré moro awkado jangne keta atroci aluja bashigine adaga bashigina ambe num bela jele fu ka foli lase domba manoy musu dama ka ka do kanyi ko sebe okuna yusu foli ambanye shi ka do kanuba jamakulu bela jelema minye Mokhtar Saidou Tall si juma wo juma ale ni ka do Mamadou Diko ni elebo ba ulu bi sole ka juma do ke awnye abe ko mi morbo sudra jema kati ani ka do pauta Bokar Pato mura le journaliste nunu be sogoma juma fe juma do fe muro be do ngani anan re balonso Hawa Jabate minye ka do ka Adam Jabate sake an balonso Adam Jabate foga ta se madam Maiga Dawle Jaloma juma wo juma nunu de bi soli ka do kulo girum bla anku mana alaka do no mina ambela jelema yusu nanyulu fo ambe Bokar Saidou Tall fo segu ka foli ke ka do Mamadou Diko ya re toma murbo kulubale artisana anga foli baye ananyere denge nanchage nyo no alu siribe ka do groupe renouveau la ani mairie centrale la anga foli baye ka foli ke fusen dawye Sarkozy nanya ale fo ambe foli ke ka do ka fo ankanumba kiringin na bela jele yusu akaja minye kado ankanumbaye ale kado asata kuruni abe kado senu ale barake denye kabe ka anlame kadi ka barake de do kore nouveau ko akanumba yoro ko se ambe asata kuruni amba ka fuli ke senu ka fuli ka ke ka nyeshi kado ka fo yede umba fo nere bla ka fo no musu dambaye o nere kromso fantasa no amba fo bangon tournela ka ande fo France Congo Brazzaville ali kado ka fo jien fanto fe anga foli bi bela jile ni sanga ina yusu agiba acha amba fuka walimando Brazzaville mi yaguba jabate amba fa re baraka nyondo kaburama mi Amadou Konta ma amba fuka walimando sanga anu Mamadou Konta amba fuka walimando aleflani mi waraba chacho aleka sirafara muro amba fo yirima join ka foli anuntan ko lase mi awkado mambe aidarama le PDG amba fo ka walimando mi emana entreprise sal ka foli lase Suleiman Fofana amba fo nouveau soleil o ma nyema do kata se pagalama amen nu bela jele fo ko walimando do mba nyugo damba katim malbugula ka fo ka walimando seba kamara kata se alubuyagi kamara ma amen nu bela jele fo ko walimando yoro kunate anga foli baye araba sibi ale kado kalangara moye anga foli baye unu deun atete bugu tabakoro ani kado kafo ukanumba bela jele anga foli buye Burkina Faso antere muso be no e makebe kani anga foli baye ka foli ko keka nyeshi kado ankanumba vrema no ye kajatu jakte ale fana be Burkina Faso na fruke ubanga jemuka en lame ko no ma banfio ko ko getita bara yoro la fiu ale ya toye ko Abubakar anga foli baye foli kelado no e artiste musicien okuma anga foli be no e Burkina Faso wara kado Ablaye Drabo ale fana be bobo julaso anga foli baye ni Idrissa Siribe afana be bobo julaso yusu ale rena na bofo anye ya no ka sogo doni kana bofo anye ya okuma anga foli baye ka foli ke muri jawara anaka demba ye ni sanga ina sanangoroba foli ko ke kanyeshi anisa kuma isa kaba kumenywana awo kumenywana ya agwana re ngaba nunu nunu ye ko ke jamana Allahu akbar nunu ye ko ke jamana nun ta ku horonya dambe ane faso kanu go jie do ndika cha abana okumana minye ikado ange wari bondo tigila mai alemna ti bolo da manana ka beni kado karedonye ninkalo nkile muga ani kile madundaw okumana ni alaka je ande do mam so tokoro Mariam che evleni yaransi awa
akap na akap ma amdala akap ma. Tu es journaliste hein? No tere akap ma. Ale ta do ko ne ba do mene ba do. I b'a dɔn. Awo. O ni Ala ka jɛ ye, ni Ala ye kalo in tile 21 jira an na, an na ale fana don muruba kala la. Ni Ala ka jɛ Ala k'o don ɲuman yira an kɛnɛma na. Ayi muso fana tɔgɔ dara o dengunu ye dimanche ye dɛ. Jɔn y'o tun? Bayini Fofana kɛ. Est-ce que a ye tɔgɔman sɔrɔ. A barika Ala ye. Tɔgɔman dɔ bɛ Lamini y'o da la ni a yɛrɛ kɔrɔkɛ Musa Kulubali. Ko Ala k'a jɔ k'a tɔgɔ kɔnɔ. Amin Ala k'a kɛ Bayini ye. Amin. K'a tɛmɛ Bayini na. Amin. Ni Ala ka jɛ ye. Desare. O kumana Yusu, foli an b'a kɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka bɛɛ lajɛlen barikada nin waati in na faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. Maa o maa kɔni tulo ɲɛgɛlɛ jɔlen ni ɲamadalen don an ka taabolo fɛ, an b'a fɔ ko bɛɛ ni ce u ka kulomajɔ n'u ka ɲamada la. An bɛ k'an bɛɛ dan ni Ala ka jɛ ye. I ka joueuse gagné o don quoi? An ka joueuse gagné Moro ani Famoronu nka yan'an ka wuli min ye i yɛrɛ tɔgɔma n'o ye Moribo Sanogo ye a commandant Moribo Sanogo Moro ale ba o ntanyana ni Ala sɔnna ma ni juma jiginna min Moribo Sanogo yɛrɛ a bɛ baara kɛ ministère de la défense la min i tɔgɔma don a ka musokɔrɔba a ntanyana ni Ala sɔnna ma ni juma selila dɔrɔn an bɛ taa da a ka so laban na an b'a fɔ Moribo commandant Moribo Sanogo ye ko awa an bɛɛ lajɛlen an ka musokɔrɔba don wa an bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka dugawu kɛ an ka musokɔrɔbaw ye bi ni juma jiginna Moro an bɛ taa musokɔrɔba bila a ka so laban na Ala ka saya k'a ma lafiya ye ka barabara dali nɔgɔya ye ka lahara sɔnsuma ye ka kaburu nɔrɔ Ala ka mɛlɛkɛ ɲuman sigi a kunna k'a dɔn k'a fɔ Yusu an bɛ dugawu kɛ Ala kana taa ni du barika y'a fɛ Ala y'a jɛ si min na k'o di a kɔ ma Ala ka limaniya di kɔw ma ka mɛn ka saraka bɔ a ye ni Ala ka jɛ ye Ala k'o kɛ a ka Ala yɛrɛ jati lahɔrɔma kɔsɔn sɔli ala Muhammad. Moro o ma an bɛ bi taa da yan an bɛ k'an bɛɛ da inshallah o ka kɛ